biye tene utukolo kile muga ani shigi samba fla ani muga saba aw mun sogolendo ana mali kuna funi bolo sirofe mali kuna fukasi mali ko kanama amba fo bela jirali nyatuma o bismillah ka biye kuna funi awlu keneka Kurauroj malien ale koni demendi do koni ke min kera arabado temene utukolo kile muga ani shigi samba fla ani muga saba olu koni be talike fe me karo ka fo dumini bo minon ani bagan duminu bagan ko fo ay kata se ona nyogona chama ma nin koni demendi amusaka koni miti jo fo sefa wari million bi shegi o koni ndila ni klala fe me karo ka fo bomako ani gawo koni mamunu bolodo unola oyorola kasangani DIPS koni ka jateminelu olu koni olu ye ayira ka fokoni a tagalaje ko femi ka do ka fomalo senen koni ko ajoro famba tale hondo muso jekulu do olu de koni fe ko kadaka koni atagale ko femi ka do ka office du Nigeria ko keme sarla bi kono ton koni o barake baka koni muso jekulu olu koni ndi wa ko samba fla ani mugan fla samba fla ani mugan saba campagne agricole koni konnola ko muso ka barakelen koni tari jo ko fo toni babi duru nu woro keme ani bisaba ani sabala malo o konna wa ko ni sene re bakuru ta gala je ko femi ka do ka fo muso joro kon tari jo keme sala wolon fla murumuru binani ani duru na fanga jamana nyama ko ntuyi ala yini to gumna ko femi ka do ka fo ministre ale ka tagabo anga jamana ko ni konnala wakati ko folindo ko ni konnala kasangani o la yini keli ni ko ni juma do to kolo klimo ka anduru samba fla ani mo gan saba ministre mo ko ni ka bazi munu ko ni kumbe menaka konnana olu ko ni u ka datugu femi kera madam femi ko ni gala madam fajola ngeri ka ko ni fe ale ko ni u ga yoro kilo ko ni tagadi ni marabolo fanga tigla mo olu ko ni ma mi kere ga femi ka do ka fo gouverneur régional yere ko ni kumbe kenega ka fara maba chamaka kari kunuwo kari utukolo kile muga ani wolovla samba fla ani muga nsa femi karo ka fo gazuali camion ko ni tasma willa alela tombuktu ko ni konnala ayira ka fo ko ni ko ni bare make mawero feni abe fo olu ko ni ma ko JNIM ama fo alibi ala kambo abodon ma fe ni ambola mta Niger jamana ka Niger fanga tigla mako koni anyini France ambassade koni fe ale ki ga minaw cheka bo o ka jamana koni konnala binani ani shegi o konnala kasangani o la yini kele on koni keli e femi ka ro ka fo Niger musula ka olu fana willa ku nyeshi femi ka ro ka fo France base militaire ma kata ira ka fo ko o ka taka ka bo o ka jamana kono wa ko olu makote ula olu be anyini o ka bo o fe nori ni ambore amita Senegal femi ka do ka fo ni sami kana mado ko ni beto ka to gujo kurama fe on koro kuran poto koro oni anyogona chama o de senfe kuran ko ni shifina ka do mine kale jole kon to kuran poto koro sanju koro akera kuna je ali ni mato ala mawsor la munu sira ka ali ni kishi wole wele da kan bela jira lenki farati sanju koro telefonu ko ni itali fo kata se i bagalla kuran fe ona kere ne ala ka soro ji ko ni bila ko jugu baldo abseke sabi fo ka ibone ko ni inina ni ambora amita farigolo nyana je bina kuka femi karo ka fo équipe nationale féminine U20 olu koni ni Maroc équipe nationale U20 mo koni kele ko fe ga nyon sor kata utukalo kile mo ganduru la tabla utukalo kile mo ga ani shegina femi karo ka fo ni équipe fla koni tigara ka bo nyogona ni point kele kada femi karo tirage kele ko fe Maroc ngayena ni point kele anga jamana kani okera kurufuye wa ko fe machi wero kon temena uni nyonche mi kera machi ni jamana fla ben nyonche kada ka fla be kuru saba soro ni be dansi ya ka biyu kuna funi yola amunu me fe aka chake da kala kodo aka firi fon kala kodo abse ka usoko mali kuna funi direction commerciale la o ko fa amunu me fe aka fulu ka kenga kuna funi yola bana abse ka wule liga nega juru sala ni o 94 42 23 82 ama fa ni chawala mel ko nyumana aw kambe ala ko yirani awla